Foli ani wale ɲuman dɔn o ye aw ta ɲini saga in aw minnu sɔgɔlen na Siri fila Jabaranin sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔkan aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye an danbe jɛmukan ye bi ala sɔnna ma ani mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ min ni ma dogolen tɛ jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la Bamakɔ kɔnɔna na an ka jelisoba kɔnɔna na maa o maa ni i bɛ yen dɔn i kana ka dɔn n'o ye an ka jelikɛba ani Bamakɔ jelikɛba n'o ye jeli Magan Sumane ye ala ma hinɛ an ka cɛkɔrɔba la n'o ye Bakari Sumano ye o denkɛ de don o la a n'a bɛna kuma fɛn min kan yani an ka don o kɔnɔna na an b'a fɔ jeli Magan i bisimila an ka kɛnɛ kan saha ayiwa Jalo a diyara n ye ka bɛn ma n weleli kana Serifula kɔnɔ bi ko kana jamanadenw ka juru min bɛ na ka n'o bɔ n yɛrɛ la o ye wajibi de ye parce que fɛn min kalifalen bɛ an na a tigi ye aw de ye nka aw y'a kalifa an na don dɔ pour que ni mago sera a ma an de y'a lakanabagaw an de y'a kɔlɔsibagaw an de y'a tɔpɔtɔbagaw ye an de y'a lawaleyabagaw ye a dabɔra nin don de kama don min ni mago sera a ma aw y'a kalifa an na cogo min a ka d'aw ye an ka segin aw ma o cogo la donc ne wele bɛ min kama ne ta tɛ a tigi ye lamɛnbagaw ni aw de ye n'aw mago jɔra a la maa ma n'i bolo bɔ i ka fɛn nɔfɛ a ka segin i ma dɛ o ye tiɲɛ ye wajibi de an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn jeli Magan bi an k'i wele kɛnɛ kɔnɔ laɲini ye fɛn min ye o ye ka ɲininkali kɛ fɛn na fɛn min n'an bɛ fɛ a ka dɔn an bɛ faaba min kɔnɔna na n'o ye Bamakɔ bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ o kɛra duguba ye nka ka kɔn bi ɲɛ an bɛ fɛ k'a dɔn Bamakɔ a kun bɛ cogo di ani Bamakɔ yɛrɛ sigira cogo min ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye walasa an ka se ka faamuya dɔ sɔrɔ Bamakɔ yɛrɛ la tabarikala fulakɛ ni baro in ka di ne ye kojugu bari ni ko i ka sogo dunni nɔgɔya mɔgɔ ma dɔrɔn a sogo f'a ye o ye tiɲɛ an caman sigi mɛn an bɛ disi gosi an bɛ waso n ye Bamakɔ ka ye n wolola Bamakɔ bama saba bɛ n ka wolo sɛbɛn kan o ye tiɲɛ nka kundɔn dɔ a la kɔrɔma dɔ a la ɲɛma y'a la nka dugu o dugu sigikan b'a la sigicogo b'a la sigibaga b'a la o ye tiɲɛ ka kɔn bi ɲɛ don min na Soso ni Mande fila bɛ bɛn na sani o cɛ ka tiɲɛ Sumanguru ka yaala yɔrɔ de tun ye ni kɛnɛ in ye an filɛ nin ye kɛnɛ min kan an bɛ Bamakɔ min kɔnɔ Sumanguru ka yaalakɛ yɔrɔ de tun don Sumaworo Kante kelen min n'an b'a dɔn kosɛbɛ Sumanguru kun sigilen bɛ Soso u bɛ yɔrɔ min wele ko Soso capitale o de ye bi an bɛ yɔrɔ min wele ko Bɔrɔ Sumanguru kun sigiyɔrɔ bɛnnen b'o de ma Bɔrɔ c'est pourquoi mɔgɔ dɔw tun b'a fɔ ko n'i magara Sumanguru ka bala la k'a mana kɛ fan o fan a b'a mankan mɛn ni bala bɛ kulu sanfɛ dugu bɛ dugu ma ni mankan fɔra dugu ma mɔgɔ n'a mɛn o ye tiɲɛ mais jo dɔ tun bɛ Sumanguru bolo min tun tɔgɔ ko Korokɔrɔ don dɔ Sumanguru ni Korokɔrɔ ka hakilina falen kɔnɔ jo in y'a jira a la k'a fɔ ko Sumanguru ma i bɛ yaala la kɛnɛ min kɔnɔ nin kɛnɛ bɛ kɛ kɛnɛ sawalenba ye don dɔ dɛ a ko don dɔ goni bɛ n'i kun majigin nin kɛnɛ ye yan don dɔ Sirakɔrɔ bɛ n'i majigin nin kɛnɛ ye o Sirakɔrɔ de ye bi Kankaba ye bon yan sigi ma kɛ kunfɛ yan sigi tamaserela de k'a ɲini k'a dɔn ka sɔrɔ ka n'a sigi kɛ yan sirin bɛ dɔɔni Wagadu la Wagadu Sabako la Bamakɔ sirilen bɛ Wagadu Sako la an bila faamuya o la kosɛbɛ bari mɔgɔ mɔgɔ min ye dɔɔni kalan ka tɛmɛ o bɛɛ b'a dɔn Siya Yata Bari ka tariku bɔra bɛɛ lajɛlen min b'a ɲɛ dɔn parce que layidu de tun bɛ
sani wagadu masakɛ cɛ san yɛlɛma o san yɛlɛma dugu npogotigi ma cɛ dɔn min cɛ ka ɲi bɛɛ lajɛlen dawula bɛ min na ni diɲɛ bɛ se ka kule a la o de bɛ ta ka di sa ma o kɔma segin ma sigida ka hɛrɛ sa fana b'o sabati nka diɲɛ ko o ko min tɛ ban o da ye Ala ka masaya ye wagati min na Turu sera npogotigi dɔ ma min cɛ ma diɲɛ kɔ fiyewu ko k'o kɛ saraka ye muso cɛ ma sɔn nka komi sa in fana tun tɛ sa gansan ye a nana wagati min sa y'i bɔ dingɛ kɔnɔ a ye kunkolo tigɛ sa ye dɔ wɛrɛ bɔ a y'a tigɛ fo ka se 7 kunkolo 7 de tun bɛ sa in na awɔ a bɛ kelen kelen bɔ de bari i b'ale kelen ma de nka n'a ye dɔ tigɛ dɔ bɛ falen fo ka taa dafa 7 a dafara 7 tuma min na sa binna mais kumadɔnnaw ko san 7 kalo 7 tile 7 sama bi wagadu kɔnɔ kungɔ minɔgɔ ja fantanya gɛlɛya i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn min dɔ tɔɔrɔ la a bɛɛ binna wagadu kɔnɔ a donni na awɔ san 7 in kɔnɔ san in fagali kɔlɔlɔ fɛ bon kunun mɔgɔ tɛ i b'a fɔ bi mɔgɔ bɛ cogo min o ye tiɲɛ n'a gɛlɛyara olu bɛ wuli u bɛ taama u b'a ɲɛɲini o wulile ka ɲɛɲini kɛ a nana jiraw la aw bɛ sigi min na yan sigi in tiɲɛna kaban sigi hɛrɛ sirilen bɛ bɛnkan min na o tiɲɛna donc hɛrɛ tɛ aw ka sigi la yan bilen nka a nana ye ko miniya in kunkolo 7 min tigɛra o tuma na kunkolo kelen binna yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min baji bɛ cɔri c'est-à-dire la navigation n'est pas possible boli tɛ se ka k'a yɔrɔ kan a ko mais yɔrɔ in bɛ taamasere mun fɛ kulu 2 jɛlen bɛ badenya la u bɛ jɛ k'u nɛma da dugu in kan mais i b'a jateminɛ ji dɔ b'a ju ta o senkɔrɔ o ji bɛ taa bila ba cɔri yɔrɔ la kunkolo in binna yen a bɛ fɔ a ma ko nenge nanga ko nenge nanga ye babalama don a bɛ yen ka tila ka taamasere 2nan jira k'i bɛ dugu in jate minɛ kɔ 7 jɛlen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka dugu in nɛma kɔ 7 awɔ a bɛ fɔ don min Bamako tɛ yen nka Segu tun bɛ yen taama kɛra ka bɔ Jara ka na Lambidu ka na bɔ yen Seriba Ɲagate nana se Segu a bɛ se Segu don min Bitɔn Kulubali bɛ na fanga la a nana Bamako tɛ yen a miiri ye Segu de a sigira yen kuma kɔrɔ ko dunan dantigɛbali kɛra sure ye maa kana dunan kɛ labila n'a ma dantigɛ i k'a nakun dɔn ka sɔrɔ k'a cogo dɔn a bisimilalen Bitɔn n'a ka jama fɛ su kolen Bitɔn fana gɛrɛla ka dɔɔnikɛlaw la u y'a jira Bitɔn na dunankɛ min fili ka nin ye dunankɛ in t'i sigiɲɔgɔn ye dɛ bari nin ye jamatigi ye nin ye don dɔ jamanatigi de ni e ni nin sigira ɲɔgɔn kan jamatigi 2 ma ye ɲɔgɔn na dɛ nka ka tila k'a jira Bitɔn na fana ko kɛlɛ fana tɛ bɛn aw cɛ i kana kɛlɛ fana kana kɛlɛ a ma bɔ i la nka a ka kɛ diya kɔnɔ mais aw kana sigi ɲɔgɔn kan Bitɔn ye Seriba Ɲagate magɛrɛ a yɛrɛ la k'a yɛrɛ badenmuso ta n'o ye Sunba Kulubali k'a di Seriba Ɲagate ma furu la ka tila k'a kɔɲɔ bɔ ni jɔn 400 ye ka sɔrɔ k'a labila k'a jira a la ka fɔ ayiwa nin ye ne se ye
nga a ka di n ye i ka sigiyɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ adamadenya siraw ka to yen seriba bɔra segu a nana a sigiyɔrɔ bɛnna yɔrɔ jumɛn o kɛra geren kunbɛ ye geren kunbɛ awɔ o bɛ fan jumɛn fɛ n'i taara lasakolo ninnu fanfɛla la i bɛ geren kunbɛ sɔrɔ yen nɔ a taara sigi yen nɔ de a sigira muso min dira a ma n'o ye sunba kulubali ye ala y'o o garisɛgɛ den min na o de ye jamisa ye jamisa awɔ jamisa in de o nana kɛ donso ye jamisa fana bɛ bɔ geren kunbɛ a bɛna donsoya kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan a nana bɛn a ma donso kalanden dɔ bɔra manfara ale fana wulila donso karamɔgɔ dɔ kofɔra a ye a wulila ka na Bagineda ka n'o ɲini k'a bɛna donsoya kalan k'a bolo ko Moriba Jara o donso kalanden o de tun tɔgɔ ko Banba Sanogo Banba nana se Bagineda tuma min na Baginedakaw y'a jira a la ko dunan cɛ k'i senna sumayara dɔɔni bari e nana donso kalandenya la min bolo n'o ye Moriba Jara ye Moriba ye ba tigɛ k'a yɛlɛmana Banba wulila a ye ba tigɛ a nana ka na Moriba Jara sɛgɛrɛ Moribabugu sigi la o de ye Moribabugu tu tigɛ ka Moribabugu sigi daminɛ Bamakɔ Moribabugu kelen e yɛrɛ sigilen bɛ Moribabugu min kɔnɔ yan o fondateur de ko don a nana o de ɲini yan donc a bɛ donso kalandenya la a bolo a fana bɛ taa dahirimɛ sogow ɲini nin kɛnɛ kelen kɔnɔ bi e ye télévision baarakɛla de ye ne ye radio baarakɛla de ye caméraman fana b'o baara kelen la ça veut dire qu'an bɛɛ bɛ média de kɔnɔ c'est-à-dire la solidarité du corps oblige que an bɛ diya o parce que an bɛɛ bolo bɛ fɛn kelen na ni dɔ binna e kan sisan e jo ni jalaki ma ne tɛ n'i labila o ni min f'i ye an b'o fɔ soju la de nka an bɛ jatigi la fɔlɔ kɔni donc o solidarité corps ma u kɛra teri ye parce que u fila bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ in kɔnɔ kuma bɛɛ donsoya sira kan o tora kuma bɛɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fo don dɔ Banba in ni hakili nana yɛrɛ sɔn kuma dɔ mɔgɔ bɛ tile kuru kɛ sogo t'i ye est-ce que n'an y'a lajɛ ka su fara an bolo da la don min n'an ma sogo sɔrɔ a ka ca Ala rɔ sogo bɛ sɔn ka bɔ an garisɛgɛ bɛ diya o y'a sɔrɔ mɔgɔ si ma miiri k'a fɔ ko hali bugu bɛ se ka jɔ yan donc en ce moment o nana sonin kelen jɔ Jamisa ɲɛ dara ka Jamisa ko a bɛ ne ɲɛna n ko yɔrɔ in so tɛ se ka jɔ a la o ja so bɛ se ka jɔ donc Jamisa fana nana o y'a ka so jɔ nka ale de labanna ka muso furu a ba kɔɲɔ bɔra ni jɔ minnu ye ka tila k'o jamakulu cɛ a fɛ mɔgɔ kelen tɛ dugu ye o c'est vrai Banba ye so jɔ mais Banba tun ye mɔgɔ kelennin de Jamisa de n'a furumuso ni a ka jamakulu jiginna ka na sigi dugu la awɔ mɔgɔ de bɛ dugu kɛ duguba ye voilà donc dugu nacogo filɛ a bɛ sigi don min a sigilen bɛ camancɛ de la bi a bɛ yɔrɔ min o tɛ dɛ mais ale b'a ka sigi la Ala o Ala Atar Mahamani Ibn Suwaidu a bɔra Atawa Algérie mara kɔnɔna na a bɛ na tuma min na ale bɛ taama a bɛ yaala n'a ɲɛ ɲagara jama la yɔrɔ min a bɛ a ɲini jamanadenw fɛ n'a bɛ se ka gɛrɛ la ka Ala ta fɔ diinɛ cari cogo la o kɔnɔna na a ye Seriba n'a ka Jamisa n'a ka jama ye a ɲɛ ɲagara a la a gɛrɛla a ni Jamisa ye ɲɔgɔn fo u ye sigiyɔrɔ d'a ma mɔgɔ bisimila ye farafinna laada kɔrɔ ye parce que n'i y'a mɛn adamadenya yɛrɛ tonso a bɛ farafinna de don o kɛlen ka gɛrɛ ɲɔgɔn na sisan maintenant a sigilen ka ji min ka dumuni kɛ ka hakili latigɛ o tuma dunankɛ y'i dantigɛ jatigi dɔ wɛrɛ tɛ ne bolo koyi komi ne bɛ yaala de
min ye diina ko ye an bɛ yaala ka o de lase n'an ɲɛ ye jama ye yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ se ka silamɛya ɲɛf'u ye cogo min n'u bɛ don silamɛya kɔnɔ donc ne ka taama kun y'o ye ne ɲɛ ɲagara e ka jama la a ka di ne ye ni n bɛ se ka sigi ka ala ta ɲɛfɔ ne ni mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn faamu jamisa ko atar mahamadu ma ko ale ma gasiya la bon mɔgɔ bɛ adamaden i ni bɛ se ka dunan jɛ fɛn bɛɛ la kɔlɔsili tɛ a ko nin ma sisan jamisa ma ne ye ka jateminɛ kɛ taabolo min bɛ e bolo o ye bamananya ye taabolo min bɛ ne bolo o ye silamɛya ye ça veut dire que taabolo fila fɛn kelen tɛ ni ne dun sigira ka ɲɛfɔli kɛ e ka mɔgɔ dɔw mana nata ne ta in na k'u bɛ diɲɛ e ta kɔ ka don a ko k'a ma gasiya la bari hɔrɔnkan ye siɲɛ kelen de o de kama ale ko k'a ma sigi kɛ dɔ wɛrɛ kan donbaga ye ɲare de ye bɔbaga ye ɲare sigibaa ɲare tɛmɛbaa ɲare ko n'an ni kɛmɛ donna an ni kɛmɛ ni tila ka bɔ ale de ko dunan ka na o ka si sanfɛ dugulen ka da duguma nka ni ala ye dunan min bila dugulen na fɔ ala ka ko d'i ma min b'i ɲinɛ o kɔ sigi kɛra mun kan ko mɔgɔ ni so tɛ yaala ka tila ka hakilina jumɛn ta ko ne tɛ taa e fɛ donc wagati min na u y'o bɛnkan kɛ sigi kɛra o kan après olu ta kɔfɛ ali hajan ibn mustafa o fana nan'o nasira cogo kelen na ale bɔra adara maroko jamana kɔnɔna na ka na nin duba saba u jɛra ka bolo di ɲɔgɔn ma ka sigi kɛ ka bɛnkanw dilan ka furu don ɲɔgɔn cɛ n'i ko k'i ma balimaya san ta ye dɔrɔn i ma furu kɛtɔ ye o n'i ye furu kɛ i bɛ balimaya san donc nin duba saba u jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka sigi kɛ nka a y'a sɔrɔ bozow bɛ ba nɔfɛ ka ban c'est pourquoi Bamako concentré tun bɛ dugu camancɛ min na ka a lakori ka bɔda naani k'a la aw b'a wele hali sini ko daba naani Ɲarela Bozola Bagadaji Dravella a y'a daminɛ ni quartier naani ye nka nin bɛɛ y'a sɔrɔ tɔgɔ tun ma wolo kosɛbɛ dɛ tɔgɔ in n'a nacogo fana don maintenant ni naani de ye sigi kɛ sigi waralen dɔɔni jama cayara o camancɛ in ma u y'a lajigin dɔɔni ko Bamako kura minnu bɔra Sénégal olu dɔw y'u ta tɔgɔ da ko Wolofabugu minnu bɛ bɔ Sénégal Médine fana olu fana y'u ta yɛlɛma ko Médine kura Bamako y'i to quartier naani na ka na 9 na bi f'a bɛ à peu près 200 jate o kɛra nin diyara n ye kosɛbɛ Jali Sumano fɛn dɔ bɛ yen an bɛ fɛ k'o fana dɔn ka fara nin kan o ye jumɛn ye tɔgɔ in yɛrɛ kosɛbɛ tɔgɔ in kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ laɲini ye mun ye voilà ɲininkali in diyara ne ye parce que Bamako komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na a fɔra ko miniyan kunkolo min tigɛra ko ningi nangan de don ningi nangan in a bamalama de don ba min kun don bamaw kun bɛ kɔ in na o de kama a fɔra ko ba bɛ cɔri yɔrɔ min n'i bɛ fɛ ka sira in longe dɔɔni i b'a jateminɛ ji min bɛ bɔ parc zoologique kɔnɔ ni denmisɛnninw ko waraba filɛ so ji min na tɛmɛ ballontan terrain da la omnisport la a bɛ 3e arrondissement yɔrɔ longe a bɛ taa fili ba la yɔrɔ min na hali sini yen de ye Bamakɔni ye o yen b'a cogo la Ayisa siraw bɛ ni dun ni hakili ɲuman y'i sɔrɔ n k'i ma don min a bɛ taama sira la a fɔra ko kulu fila bɛ badenya la y'o fɔ kuma kɔnɔ a fɔra fana ko kɔ 7 kɛn bɛ ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka dugu min nɛɛma n'an tɛ bi la e tɛ Bamako i bɛ ka yɛrɛ bɛ yɔrɔ min a tɛ Bamako ayi ni bi tɛ parce que Bamako bɛ kɔ 7 ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɔra o kɔnɔ ka ban i tɛ yen o tɛ Bamako kɔnɔ a don bɛ daminɛ i bɛ ka dala woyowoyan kɔ la
kana kun cɛ fara kɔ bala LCB yɔrɔ la yan donc ni e bɔra o kɔnɔ logiquement i tɛ Bamako kɔnɔ donc maintenant comme olu kun ko Bambakɔ Bambaw ka kɔ a fɔra ko Bamako tɔgɔ taara o de fɛ ko sigi kɛra Bambaw ka kɔda la mais kumakanw ma ɲɔgɔn sɔrɔ parce que n ye donso kalanden dɔ ko f'i ye n ko min bɔra Manfara ka na donsoya kalan na ale tɔgɔ kun ye Bamba Sanogo comme ale fɔlɔ ye Bugujɔ dɔ fana ko ayi ko a tɔgɔ bɔra ko parce que a fɔra ko Bamba Sanogo ka kɔ Bambako bɛ yen fana o ni fɔlɔ kɛra ko Bambakɔ filanan fana fɔra ko Bamba Sanogo ka kɔ a bɛɛ bɛ ka Bamba de fɔ ɔ version sabanan ko ayi k'a fɔra ko Samalen Bamba ka kɔ là encore an bɛ Bamako de la Samalen Bamba ka kɔ Bamba Sanogo ka kɔ Bamba kɔni tout ça a bɛɛ bɛ ka kuma Bamba de kan ayiwa waati min kuma ganna ka gan tubabu ma ta n'a bila dɔ la tubabu ko sɔsɔli tɛ ye nin na koyi nin kumana Bamba de b'a la nin kumana Bamba de b'a la nin fana kumana Bamba de b'a la o t'o kun bɔ siɲɛ kelen dugu kɔni de toute façon Bamba de kɔni don nka c'est pour que Bamako insigne yɛrɛ kɛra Bamba saba ye parce que Bamba kɛlɛ o kɛlɛ bɛ version kelen de représenter o ye tiɲɛ donc tɔgɔ in sɔrɔla nin de fɛ mana tigɛ ɲɛ o ɲɛ k'a tɛ se ka bɔ Bamako in na histoire nana cogo o cogo c'est ça Jeli Maga an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka waati bɛ ka sɛnsɛn ka se ne ko nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kuma jumɛn de b'i bolo k'a da nin kan bon kumaba tɛ kuma gɛlɛn tɛ parce que à vrai dire n ye min fɔ jusqu'à présent parce que une fois n ye émission kɛ radio la mɔgɔ dɔw sɔrɔla k'an ɲininka i da tora kɔ 7 la mais i pan'u kunna effectivement kɔ 7 min bɛ Bamako nɛma Woyowoyankɔ Donfin Sɔgɔnafin Balasɔgɔ Balasɔgɔ de bɛ laban ka wele ko Bankɔni ale de bɛ wele ko Bambakɔni n'i tɛmɛn'o la i bɛ se Bankɔni ma quartier yɛrɛ tɔgɔ bɛ kɔ in de la i mana b'o la i bɛ se Molobali kɔ ma n'o filɛ ka Jelibugu ni Korofina fara n'i tɛmɛn'o i bɛna fara Kɔba la o filɛ LCB kɔfɛ donc Bamako bɛ nin de kɔnɔna nin 7 de kɔnɔna na nin kɔ 7 de bɛ jɛ ka Bamako nɛma mais min kɔni kɛra ɲarew sɔnna ko caman ma bari ni dugule ko kaba k'i tɛ dunanko la e tɛ fɛ dugu ka taa ɲɛ o de kama olu ko n'i donna i kɛra ɲare n'i bɔra i kɛra ɲare n'i sigira i kɛra ye n'i tɛmɛna i kɛra ye ni e ni kɛmɛ donna dugawu kɛra ko Ala k'a to e ni kɛmɛ ni tila ka bɔ tɛ tɛmɛ o kan bon o kunna ɲɔgɔn kɔfɛ sigi kɛra o kan wa bi an bɛ yɔrɔ min na fo bi jamana ko gɛlɛn n'a gɛlɛyara n'i donna ɲare bulon kɔnɔ a bɛ dilan a ko bɛ dilan awɔ siga t'o la a bɛ dilan bari ne yɛrɛ dɔgɔkɛ y'o seere o Burama Sumano bɛ bulon kɔnɔ Bakari Sumano la tɔgɔ la o de kama ça veut dire que a gɛlɛya o gɛlɛya mɔgɔw ban'u yɛrɛ la nka ɲarew ma ban u yɛrɛ la parce que tubabuya nana k'a fɔ fɛn caman ko c'est des histoires an kana baga ɲɔgɔn ma ko bɛɛ tɛ se ka kɛ c'est des histoires o bɛɛ tɛ se ka ko ye dɛ tilegan fɛ n'i i ɲɛ kɛ ka totigi ka to don a ɲɛkun ma su mana ko i n'a don a kumakan ma o ye tiɲɛ awɔ donc an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛn de diɲɛ ma yɛlɛma mais adamadenw de yɛlɛmana f'an nan'a ye kɛlɛ bɛ bɔ dugutigiyaw nɔfɛ bon ça veut dire que les temps ont changé wagati yɛlɛmana mais ce que je dirais tout simplement an ka to an yɛrɛbakun cogo la parce que adamaden yɛrɛ t'i ye fiyewu n'i ka taabolo tɛ aw tubabu kan mɛnna o ko de ma ko i ka culture i tɛ se ka adamaden dɔ fiyewu n'i m'a dɔn a ka tabiya kɔnɔ parce que cette culture c'est notre façon de voir la vie c'est nos religions nos mariages ça, en fait toutes nos connaissances acquises c'est ce qui constitue notre culture bon
ni e tɛ ne ka tabiya dɔn n'i ko k'i b'a lagosi ne bolo en ce moment tu as tort parce que ni ne ye tubabukɛ tɛmɛtɔ to sisan ni n k'a ma bonjour il est étonné mais ni tubabukɛ fana tɛmɛna na n'a ma foli kɛ ne b'a fɔ mɔgɔ lankolon don an ni tubabukɛ b'a dɔn k'a fɔ ni n tɛmɛna Sumano sigilen na n ma bonjour fɔ a ma a ka gɛlɛn ou bien ne fana y'a dɔn ni ye tubabukɛ tɛmɛtɔ to ni n ko bonjour gɛlɛya b'a la n'an bɛɛ y'o dɔn ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn to dama kɔnɔ sigi bɛ diya donc ça veut dire que an ka kan yɛrɛbakun ye o dɔrɔn de ladilikan bɛ ne bolo parce que an wolola fɛn dɔ kɔnɔ an mɔna fɛn dɔ kɔnɔ e dun wolola ka joli min to i mansa sen na n'o kasa y'i tɔɔrɔ yɛrɛdɔnbaliya dɔ b'i kɔnɔ donc ne ti foyi kɛ fo k'an bɔkolo barikada parce que bi ne bɛ fɛn min fɔ u ye tiɲɛ de don n ye min sɔrɔ n fa la Bakari Sumano don min na a bɛ a ka baara la a y'a di an ma nka ka kangari d'an ye a y'a cogo dɔn raison pour laquelle an ye cɛ jojoli muso jojoli nka a ye bɛɛ diyagoya i ka kalan kɛ fɔlɔ k'i ka diplôme minɛ bɛɛ diyagoyalen don o la Bakari m'a tɔmɔ a yɛrɛ ma a fa b'a débauché don min o y'a sɔrɔ Kulukoro INPS directeur de don k'a fɔ a ye ko mɔgɔ b'i den fɔlɔ dɔn nka i b'i tiɲɛ tabaga dɔn bi Bakari tiɲɛ bɛ Burama bolo Burama tɛ den fɔlɔ ye nka Bakari Sumano tiɲɛ tabaga kɔni don o diya n'o goya ye e b'o minɛ ten o donc ça veut dire que fa tun b'a dɔn k'a tiɲɛ tabaga ale bari Jamusa ye san 40 de kɛ Mali jelikuntigi la k'a sɔrɔ k'i bolo b'a la k'a di Bakari ma Jamusa m'a sɔrɔ a yɛrɛ ma ale y'a sɔrɔ Famori de la Famori y'a sɔrɔ Jelimaga de la Jelimaga y'a sɔrɔ Jemori de la Jemori y'a sɔrɔ Korokɔrɔ de la a bɛ ten fo Kabe Bɔbɔkɔrɔ ni Kanisakɔrɔ fo ka se ne ma donc ça veut dire que kuma in ye tiɲɛ de ye mais Ala kana an tɛrɛn t'a kan bari fɛn bɛɛ bɛ tila i la nka kuma mana tila i la o man ɲi dɛ Ala kana tila an na donc Ala k'an to an cogo la Ala ka faamuya di jamanadenw ma en tout cas u k'a bila u kun na k'a fɔ Sumanola bɛɛ b'aw ka bila la ni jamanadenw mago bɛ fɛn min na vous êtes détenteur mais nous on est dépositaire donc ça veut dire que a tigi t'an ye dɛ aw y'a kalifa an na de ko n'aw mago b'a la don min an ka segin aw ma donc an b'a segin aw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɛmukan in fana Serifukɛ ka hakilina ɲuman b'a la n'o ye danbe jɛmukan ye walasa ka se ka an danbe kɔrɔlen fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ ka se k'a faamu ka foli fana ta k'a ɲɛsin ale ma Serifukɛ foli tɛ se ka kɛ ne bolo parce que ni ne mana ye diinɛmɔgɔ dɔw b'a fɔ ko ɲamakala sɔn man ɲi ne ni Serifu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ min kɔnɔ ni a tilara n fa danbe ye min a b'o kɛ awɔ don min faransɛkaw ye fura conteneur kelen d'a ma ne tun ye maître de cérémonie ye mɔgɔw ka wari kɔfɛ a ye n wele ka na nin ye jeli di a y'a ta d'a ma a y'a sɔrɔ min na ciba tɛ de ciba de don Surakata tun b'o kɔ mun na don min na n ko ni kira tun bɛ bɔ Surakata bɛ bɔ a ɲɛ quelques jours en avance a bɛ kule Ala kanuba bɛ nale kira kanuba bɛ nale ni maa min sɔnna nin na Ala b'i fɛ n'i banna nin na Ala bɛ ba i la n'o donna dugu la jama bɛ girin cɛ min ko fɔra k'a ɲini k'a ye n'u bɛ bɔ u bɛ sɔn n'o sɔnna a bɛ sɔnnifɛn tila saba a bɛ fila di Surakata ma ni saba bɛ jɛ kelen na don dɔ sahaba dɔ ko kira ma o tuma e bɛ nin kɛ nin ka fisa n'an bɛɛ ye wa a ko n b'i jaabi u bɛ taa ɲɛfɛ dugu min na Surakata k'a bɛ taa k'e tɛ taa i bɛ to yan a ma taa u taara don dugu la girin kɛra bɛɛ ka ɲina nabi ɲuman sigilen kɔ u bɔlen fɛn ma d'u ma a ko aw ka kuma jaabi filɛ ni ne bɛ ka ne fɔ diɲɛ nin bɛ dɔn o sera ka disa bɔ k'o sɔn e ko k'e tɛ ɲamakala sɔn ko parce que ko o tɛ silamɛya kɔnɔ silamɛya dun taara cɛ min yɛrɛ la o tun bɛ sɔnni kɛ o kama ne taara joro karamɔgɔ den nɔfɛ kɔɲɔ la ni kira kanubaga dɔ ye ɲɔgɔn ye segukaw ka kira ka dafe jɛ n da donna Surakata ni prophète cɛ la a wulila a ko n y'i sɔn a ko wallahi n y'i kanu parce que ciba tɔgɔ ɲuman min dɔrɔn bɔr'i da donc ça veut dire que Serifukɛ n'u ɲɔgɔn olu bɛ diinɛ kɔnɔ o ayi n'olu tun tɛ jamana yɛrɛ tɛ diya donc vraiment foli t'an bolo inchallah Jelimaga vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn an ka wele jaabi kan na ka tila k'a yira i ye nɔgɔya da min k'an ye sabula kuma fɔ ye
ani ka jɛ n'a ye o b'a yira i ye kuma min fɔ i b'o kan nin fɛn ninnu bi aw de bɛ yen a ɲɛfɔli la maa caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ nin fɛn ninnu tɛ ɲɛdɔn a la o la an bɛ dugawu k'i ye nin sigi ninnu a ɲɔgɔnna caman ala k'o yira an na ni ala sɔnna a ma jɛmukan in tɛ dan nin ma an bɛna dɔ wɛrɛ boloda k'i wele ka na an ka jɛ ka musala fɛn wɛrɛw kan walasa maakɔrɔ ninnu balola cogoya minnu na kunun faamuyaw ka se ka sɔrɔ o la ani maa caman bɛ yen i bɛ k'i yɛrɛ danbeya ka taa fɛn dɔ ma i ka se k'a dɔn i ye min ye sabula aw de b'a dɔn mɔgɔ caman kelen kelen ye min ye aw de b'o dɔn o la an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ kɔsegin foli kɛ aw ma nin sanga in na aw minnu sɔgɔlenba na Serifula Jabaranin sanfɛ aw ka jamukan kɛnɛ kan n'o ye an danbe jamukan ye ani an ka jelikɛba min bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye jeli Magan Sumano ye ala ma hinana an ka cɛkɔrɔba la n'o ye Bakari Sumano n'o tɔgɔ fɔra Mali kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ kibaruyaw dɔn maa o maa bɛ kɔrɔlenw dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɔra mɔgɔ minnu na an n'a kun bɛ ka kuma fɛn min kan o kun ye Bamakɔ ye a da donna a la ka walawala Bamakɔ kunun fo kana se bi na du minnu y'a sigi a da sera a bɛɛ lajɛlen ma a sababu wulila cogoya minnu na jamukan in na n'aw y'a lamɛn a bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ o la an b'a ɲini ala fɛ kuma minnu fɔra ala k'a kɛ faamu ye k'a ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma ka foli ni wale ɲuman dɔn ta k'a ɲɛsin aw ma aw minnu sɔgɔlenba na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh